بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. An balima DMS TV filɛbaw, denmisɛn, maakɔrɔba, an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen. An b'a jira la nin y'a ka émission mandi waati selen, n'o ye dɔnnibaaw ka kɛnɛ ye. Alhamdulillah, an n'an ka ustadi bɛ ɲɛ bolo, alimam Ali Konate. Inshallah, an n'ale bɛna kuma mawdu'u min kan, an k'o ma alwudu, selijita. I n'a fɔ an balima dɔ y'a laɲini an fɛ cogoya min na ko an kumana seli kan, k'an ka kuma seliji ta cogoya fana kan. Nka caman bɛ taa seliji ta, a faridaw a n'a sunnaw, caman t'o dɔn. Inshallah, ustad alimam Ali a bɛna caman walawala an ye. Mais yanni an ka don an ka mawdu yɛrɛ kɔnɔ, an b'a ɲini an balima DMS TV filɛbaw fɛ, émission in, u ka partager ani ka tila abonné an ka chaîne na YouTube ani Facebook ani Instagram. Yanni an ka don an ka babu kɔnɔ, an bɛ folikan bi an ka imam bolo, Ustad Ali, a k'o kɛ an filɛlikɛbaw la. Inshallah, alhamdulillah, an bɛ foli bila lamɛnni jamakulu bɛɛ lajɛlen na, ka tila ka foli kɛ teleso mɔgɔw ye, ka ɲini Ala fɛ, Ala k'an n'u bɛɛ sababa ma. Baara in taga ɲɛ, Ala ka nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen. A fɔ cogo ɲuman ko nɔgɔya anw fɛnɛ ye, lamɛnni cogo ɲuman ko nɔgɔya lamɛnnikɛlaw fɛnɛ ye. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Shukran lakum. Komi an balima, an y'a fɔ a ye cogo min na bi, n ko bi ta in, inshallah, Ustad Ali a bɛna da don seliji ta cogoya la, seliji kan ka ta cogoya min na, seliji est ce que a tali yɛrɛ jakusa don, wala mɔgɔ bɛ se ka seli k'a sɔrɔ n'i ma seliji yɛrɛ ta. Inshallah, a bɛna caman fɔ an ye o la. Ustad Ali. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. An bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn, ka barika da, ka ɲini a fɛ a ka bɛnsɛma di an ma kɛtaw ni fɔtaw ani ŋaniyataw bɛɛ la, ka Ala deli a k'an balo silamɛya ɲuman kan, ka tila k'an fatu limaniya kan. O tɛmɛlen kɔfɛ, ɲininkali ye fɛn min, n'o de ye selijita lahalayaw ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, selijita ye fɛnba ye. Ni adamadenw tun b'a dɔn, an tun t'a to an ka seliji yɛrɛ ka tiɲɛ yɛrɛ, a bɛ k'an na waati bɛɛ lajɛlen na. A d'a kan, Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye fɛn caman caman de fɔ selijita kan. A dɔw yɛrɛ ye mun ye? O de k'a fɔ seliji, seli yɛrɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ si de bolo n'i ma seliji ɲuman ɲuman ta. O la, n'i y'a ye i ka seli minɛ la, o kɔrɔ ko seliji ɲuman de b'i la. N'i ma seliji ɲuman ta dɔrɔn, seli t'i bolo. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto, a ko: la yaqbalillahu salata ahadikum idha ahadatha hatta yatawadda. A ko Ala tɛ mɔgɔ dɔ ka seliji minɛ fiyewu, i ka seli tɛ minɛ fiyewu ko n'i ka seliji tiɲɛna, ko fo ka taa sɔrɔ i ye seliji ta. O la, n'o tɛ, Ala t'i ka seli minɛ dɛ. O ye Ala kira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam. Wa Ala yɛrɛ b'a ko, Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ: wa thiyabaka fatahhir, ay la yaqbalu salata bila wudu. Ala tɛ mɔgɔ si ka seli minɛ fo ka taa sɔrɔ seliji b'i la. O la, nin kuranɛ aya in fɛnɛ bɛ o sabati an ye. Wa Ala kɛra ka kumakan wɛrɛw nana sallallahu alaihi wasallam min b'a yɛrɛ k'a fɔ seliji ta la, kuma min na n'a bɛ kɛ a tɛgɛ ko, tɛgɛ ye jurumuna ko min kɛ, Ala b'o burun ka bɔ yen nɔ. N'a ye a da ko, n da ye kuma minnu fɔ xataw sira fɛ, Ala b'o jurumu fɛnɛ burun ka bɔ yen ni ji ye min bɛ bɔ. O kɔfɛ, nun fɛnɛ b'o cogo la, ɲɛda b'o cogo la, fo ka na se sen ma. Alahu taala b'a bɛɛ jurumu bɔ mɔgɔ la. Hali n'a danna nin ma, adamaden kan ka seliji ta ka caya. Wa n bɛ min kɛ ka kun cɛ, o de ye Bilal. Ala kira ka sahababa don, farafinkɛ tun don. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam k'a y'a ye sogo la, a ye Bilal senkan mɛn a ɲɛ alijinɛ kɔnɔna na. A wulila, a ye Bilal ɲininka baara min bɛ ni Bilal b'a kɛ ni tɔw t'a kalama. Bilal ko min ale kɔni bɛ min kɛ n'a bɛ se k'o fɔ, o de ye k'a fɔ seliji tɛ ban ale la, seliji b'ale la wagati bɛɛ lajɛlen na. Wa n'a ye seliji ta fana, a bɛ taa jɔko fila seli Alahu taala ye. Ala kira ko wa ni de y'a to a senkan bilana an bɛɛ ye alijinɛ kɔnɔ. Fɛn min bɛ Bilal senkan bila Ala kira ɲɛ sɔrɔ, o tɛ fɛn fitinin ye dɛ, o ye fɛnba de ye. O la, nin bɛ tali kɛ seliji nafaw la. O la, seliji yɛrɛ bɛ taa cogoya min na, o de ye fɔlɔ, n'i ye ŋaniya ta ka yɔrɔ sanuman ɲini, ka minɛn sanuman ɲini, n'a kɛra sun ye, walima n'a kɛra sedaka ye, walima a kɛra worobinɛ kɔrɔla ye, k'i tɛgɛ ninnu ko. Komi i n'a fɔ an bɛna tila ka ye image la. Image la cogoya min na, jamil. O la, ka tɛgɛ ninnu ko siɲɛ saba, ka da muguri siɲɛ saba. O kotɔ la, an y'a ɲɛfɔ ani nun bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ na image kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma. O kɔfɛ, ka ɲɛda fɛnɛ ko siɲɛ saba. Kɔfɛ, ka tigɛ kala ko ka daminɛ depuis yan nɔ tuguni ka na n'a ye siɲɛ saba, ka nin fɛnɛ ko siɲɛ 3, kɔfɛ ka kunkolo masaha ka taa kɔfɛ ka segin siɲɛ 1 pe, ka tulo fɛnɛ masaha, tulo fɛnɛ ko siɲɛ 1 pe, o kɔfɛ ka sɔrɔ k'i sen ko. A ye fɔ ninnu ma bakurunba la ko seliji ta cogoya. Bon, nin seliji ta cogoya ninnu fɛnɛ tilayɔrɔba 2 de don, walima an b'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ 3 yɛrɛ fɛnɛ ye, nka tilayɔrɔba 2 min n'o nafa bɛ an kan kosɛbɛ, a bɛ fɔ o ma ko sunna ani farida, n'o ye obligatoire ani surérogatoire. Surérogatoire o de ye sunnaw ye. O la ni mɔgɔ min ɲinɛna obligatoire ninnu dɔ kɔ, olu dilancogo b'u dan ma. Ni ɲinɛna surérogatoire kɔ, o fana dilancogo bɛ a dan ma. Obligatoire dɔ ye ŋaniya sirili ye, a dɔ ye k'i ɲɛda ko fila, a sabanan ye k'i tɛgɛ kala ko saba, a naaninan ye k'i kunkolo masaha ka taa kɔfɛ dɔrɔn, a duurunan ye k'i sen ko, a wɔɔrɔnan ye k'i teliya, a wolonfilanan ye k'a tereke, ka farikolo tereke kɛtɔ la k'a kɛ. A ye fɔ nin ma ko obligatoire. N bɔra ka nin 7 min fɔ sisan, ni mɔgɔ min ɲinɛna ninnu kelen kɔ seli ta la, i b'a dilan cogo di? Misaliya la, i ɲinɛna i ɲɛda kɔ, i tora i sen na, i hakili jiginra la ko e ne ma ɲɛda ko koyi, o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ sen ko bila, i bɛna daminɛ ɲɛda la tuguni, k'a d'a kan o ye obligatoire yɔrɔ ye, ka continuer fo ka na se sen ma. I bɛ segin a kan ɲɛda yɔrɔ la, ka daminɛ ɲɛda la ka segin. Minnu kɛra yanni ɲɛda cɛ, olu ka ɲi. Wala ɲɛda kɔfɛ sa, i bɛ continuer ka na se fo sen ma. Mɔgɔ min ɲinɛna tigɛ kala kɔ, a sera a sen ma, hakili jiginra la, a bɛ sen ko bila, a bɛna daminɛ tɛgɛ in na ko ka jigin ka na se fo sen ma tuguni. Nka o ye obligatoire ye. Nka surérogatoire ye jumɛn ye? Kuma lasurunya la, an ma minnu fɔ, olu dɔrɔn de ye surérogatoire ye. An ma da fɔ, an ma nun fɔ, an ma tɛgɛ yan yɔrɔ fɔ, a bɛ f'olu ma ko surérogatoire. O la ne ɲinɛna i da kɔ, i hakili jiginra la f'i sen la k'a fɔ a ne ma n da ko koyi, i tɛ segin i kɔ, i bɛ seli ta continuer, n'i tilala dɔrɔn i b'i da mukuri, a banna. I ɲinɛna i nun kɔ, i tɛ segin i kɔ, n'i tilala dɔrɔn i bɛ ji k'i nun na, a banna. A ye fɔ nin de ma ko surérogatoire, ale ni obligatoire. Ni seliji ta ɲagamina i bolo, i b'a dilan cogo di? Nin y'a dilan cogo ye. Ala ka fɛn wɛrɛ cogo ɲuman d'an ma. Inchallah. An bɛ taa fɛn na babu filanan na. Babu filanan n'o ye janaba ye, n'o bɛ tali kɛ janaba la. An y'a fɔ janaba fɛnɛ ye wajibi ye silamɛ bɛɛ ka se a la, ka d'a kan ale bɛ wo min datugu, seliji fɛnɛ tɛ se k'o datugu. Ale ka girin kojugu, o de la u b'a fɔ a ma ko grandes ablutions. O de ye ablution ye seli ta ye, mais grandes ablutions o ye janaba koli ye. Wala o janaba bɛ ko cogo di fɛnɛ tuguni? O bɛ sɔrɔ fɛn mun fɛ? A dɔ ye ni maa min n'a furumuso sera ɲɔgɔn ma, mɔgɔw ka hakɛ to kuma fɔ cogo la, walima o kafoɲɔgɔnya kɔnɔ ji bɔra i la walima ji ma bɔ i la, janaba koli kɛra wajibi ye. Walima ni mɔgɔ min sura so la k'a fɔ ni muso dɔ sera ɲɔgɔn ma, o kɔni fɛnɛ la ni ji bɔra la, janaba koli kɛra wajibi ye a kan cɛ ani muso fila bɛɛ lajɛlen. Muso min n'a ka bange joli tigɛra, janaba koli ye wajibi a kan. Walima mɔgɔ min bɛ yen ni a ka ayida joli tigɛra, o tigilamɔgɔ fɛnɛ janaba koli a kan wajibi ye. Ni maa mun bɛ taa juma fɛnɛ la tuguni, janaba ko b'olu kan. Selidon ninnu fɛ, n'o ye seliba ni seliden sɔgɔmada fila ninnu, a kan ka janaba ko ninnu bɛɛ la. Wa hali o yɛrɛ tɛ, a ka di n ye n ka koli yɛrɛ bɛɛ kɛ janaba koli fɛnɛ, baasi foyi t'o la silamɛya la. I b'i ka koli bɛɛ kɛ janaba ko cogo ye. Wala i bɛ se ka janaba ko ni safunɛ ye. I bɛ se ka janaba ko ni safunɛ de fu da k'i ko. K'i ko kosɛbɛ kosɛbɛ ni janaba kɛcogo ye, i n'a fɔ an bɛna ye image kɔnɔna na cogoya min na, janaba bɛna ko cogoya min na ni fu ye, inshallah. A bɛ kɛ ni fu ye lahalaya dama damani na, k'i ko fɔlɔ ni fu ye, o kɔfɛ ka sɔrɔ ka janaba ko cogo kɛ, baasi t'a la. Walima ko ni janaba ko cogoya ye, baasi foyi t'o la, i bɛ se k'o kɛ silamɛya kɔnɔ. Walima n'a ka di maa mun yɛrɛ fana ye tuguni, a bɛ janaba de ko k'o ban, o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka fu kɛ k'a yɛrɛ kankan, baasi foyi t'a la silamɛya kɔnɔ. An bɛna janaba kɛcogo ye sisan. Wala o janaba ninnu a bɛ ko cogoya di? An ye Ala kira ta kɛcogo ɲɛfɔ sallallahu alaihi wasallam. A bɛ tɛgɛ yan de ko fɔlɔ siɲɛ 3 ka minɛn da jɛngɛ ka k'a tɛgɛ la. O kɔfɛ lawura n'o ye barakɔrɔla ye, k'o yɔrɔ fɛnɛ ko fo k'o jɛ, da t'o la. O kɔfɛ ka sɔrɔ ka seliji tacogo kɛ yan siɲɛ 1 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 siɲɛ 1, a bɛ sen to yen. N'a sera sen ma sisan, o la a bɛ ji ta minɛn kɔnɔ ka k'a kunkolo la. Ni n'a y'a sɔrɔ ni douche de don, a bɛ se k'i jɔ a kɔrɔ, a bɛ ji digi digi ka k'a kunkolo la. Hali n'i kunkolo digilen don fo ji ka se kunkolo sogo kɔrɔ, f'i yɛrɛ ka don ji sera kunkolo sogo kɔrɔ. O de la ni mɛsi bɛ mɔgɔ minnu kun na, ji tɛ se ka se kunkolo sogo kɔrɔ fiyewu, o la janaba tɛ se ka minɛ. O de b'a yira k'a fɔ ni janaba dun ma minɛ i bolo, seli fana tɛ se ka k'i ye, i tɛ se ka seli cogoya si la. O la a bɛ ji digi digi fo ji ka se kunkolo sogo ninnu kɔrɔ. Ni mɔgɔ min kunsigi man ca, a banna, i n'a fɔ anw taw bɛ cogoya min na, i bɛ ji k'a la tantɔ dɔrɔn, a banna. I ji k'a la dɔrɔn, o bɛ wasa kɛ. Idan o la ni lahalaya la n'a y'o kɛ, a bɛ sɔrɔ ka a yɛrɛ tilan fila ye sisan. Kinibolo yan fan k'o k'a tɛgɛ sama k'a tereke kɔ ni ɲɛ ka na se fo sen ma. Numanbolo yan fan k'o k'a tereke ka na se fo sen ma. O la n'a ye nin kɛ ka ban, janaba kora, wa seliji fɛnɛ taara, a bɛ se ka seli ni nin ye. O la n'a tɛgɛ a kɛtɔ ka fini don, a tɛgɛ balila ka se lawura ma, an dun b'a dɔn lawura seli fɛnɛ bɛ seliji tiɲɛ. O la nin yɔrɔ la a ka seliji ma tiɲɛ ka d'a kan a m'a dabɔ a kama. Nka n'a y'a dabɔ a kama tɛgɛ ka se lawura ma dɔrɔn, o ye seliji tiɲɛ, nka janaba ma tiɲɛ, janaba b'a nɔ. Janaba ka ɲi. Janaba ka ɲi, baasi foyi tɛ janaba la. Ala k'a fɛn bɛɛ cogo ɲuman di an ma. Yarabi Ala k'an bɛn sababa ma. Amina amina. Ustaz Ali, an y'a fɔ cogo min na, an ko la kuma seliji kan. Seliji ale bɛ kɛ ni ji de mais kuma dɔ la an bɛ taa yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ ji ko bɛ gɛlɛya kojugu, ji tɛ sɔrɔ yen. Ɔ ni ji ma sɔrɔ sisan an b'a kɛ cogo di? O don seli an b'a kɛ an kɔrɔ ye n'an seginna so wala an b'a kɛ cogo di? Ayiwa inshallah Ala k'an bɛn sababa ma. Fɛn bɛ tali kɛ tayamamu kɛli la, n'o ye ji nɔlabila ye. Ni ji ma sɔrɔ maa min bolo, i kan ka mun de kɛ walasa a bɛ se ka bila i ka o nɔ la? O fana Ala kira y'o ɲɛfɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam. O tayamamu in a bɛ bila janaba koli nɔ la, wa a bɛ bila seliji fana tali nɔ la. A bɛ kɛ waati jumɛnw la? A fɔlɔ fɔlɔ banabagatɔ, o tigilamɔgɔ bɛ se ka tayamamu kɛ. Maa min ni bana b'a la, ji tɛ se ka se a fariw ma, accident walima ko wɛrɛw, ni ji sera ma a bɛ bana juguya, o tigilamɔgɔ bɛ tayamamu kɛ i n'a fɔ an bɛna fɔ cogoya min na. Walima mɔgɔ min bɛ yen, a bɛ voyage sira de kan, ji bɛrɛ t'a bolo, o tigilamɔgɔ fana bɛ se ka tayamamu in kɛ. Walima mɔgɔ min yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔna na, nka a lawuraw nana, a dɔrɔraw nana. O dɔrɔra dɔ ye mun ye? Misali, Ala k'an kisi, mɔgɔ dɔ bɛ kaso kɔnɔ, a ko k'a ye ji di yan, n bɛ seli dɛ. O ko ko ni e ye silamɛ, e bɛ se kaso kɔnɔ yan nɔ wa? O la a ma ji sɔrɔ, a ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛ bɔgɔ donni ka s'a ma, a bɛ tayamamu k'o sanfɛ, a bɛ seli. O y'a lahalaya dɔ ye. Walima mɔgɔ min yɔrɔ min ji sɔrɔ yɔrɔ kelen pe de bɛ yen, jurufilen binna kɔlɔn kɔnɔna na, yanni suruku bɛ na k'a fɔ k'o ji bɛ bɔ, seli waati in yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ yɛrɛ, i bɛ se ka tayamamu kɛ ka seli. O tigilamɔgɔ b'a ka dugu kɔnɔ, nka a bɛ bɛn a ka tayamamu kɛ. Nin koba saba in na, tayamamu bɛ bɛn olu la ji tanya kosɔn. O la maa min fana ni janaba fana y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ ji fana tɛ yen a bolo, o tigilamɔgɔ b'o tayamamu kelen in de kɛ k'o fana datugu tuguni. Ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma. O tayamamu in fana kɛcogo ye kɛcogo jumɛn ye? Nin waati nɛnɛ bɛ fajiri dawuli ninnu, o b'a sɔrɔ jikalan tɛ yen, mɔgɔw sera k'u tigɛ don ji la ka seliji ta. Est ce que tayamu bɛ se ka bila, tayamu bɛ daga o waati? Jamil, o la bana ye bana sugu fila de ye. A fɔlɔ fɔlɔ, bana yɛrɛ b'i la, n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ bana in juguya, walima nɔ n'i y'a kɛ a bɛ bana de nati, parce que n tɛ se k'a kɛ, nɛnɛ ka bon kojugu. A dɔ la anw ka jamana ninnu nɛnɛ tɛ se o degré ninnu ma cogoya si la, a ka gɛlɛn. Nka jamana dɔw bɛ yen, i n'a fɔ Canada ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu, olu ka yɔrɔ ninnu na, nɛnɛ bɛ taa se fo 30 moins 30 degré ninnu, ka taa se fo moins 40 degré ninnu, n'a fɔ waati min na a bɛ sisan yɛrɛ. O kɔni na, ni ji ser'i farikolo ma, a dɔ la a bɛ se ka kɛ kasara wɛrɛ i la. O tigilamɔgɔ ninnu bɛ se ka tayamamu kɛ, baasi foyi t'a la. Wa n bɛ se k'a fɔ kuma lasurunya la, kuma o kuma ni ji ser'i ma, a bɛ kɛ sababu ye ka na ni problème wɛrɛ ye, i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ na ni bana wɛrɛ ye. O la tayamamu bɛ bɛn o yɔrɔ ninnu de la. Ka d'a kan silamɛya bɛ n'a ka bana gosi ka bɔ yen nɔ, ka na ni lafiya de ye adamaden kan. Ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. O la an bɛna don tayamamu yɛrɛ kɛcogo kɔnɔna na. Tayamamu kɛcogo ye jumɛn ye? Ŋaniya siri dusukun kɔnɔna na k'a fɔ i bɛna tayamamu kɛ. O ŋaniya siri kɔfɛ, i b'i tɛgɛ da dugu ma, a bɛ da bɔgɔ de sanfɛ. Komi nin kɔni ye tabali de ye, nka a bɛ kɛ bɔgɔ de sanfɛ, walima fɛn min bɔra bɔgɔ la, a bɛ k'o ɲɔgɔnna de la. N'i tɛgɛ da sanfɛ tan cogoya la, o kɔfɛ n'i tɛgɛ wuli, ni ɲamaɲamaw b'i tɛgɛ la, i b'a kɛ tan k'a fiyɛ ka bɔ a la. Walima n'o man di i b'a kɛ tan nin cogoya la ka ɲamaɲamaw bɔ a la. N'i y'o kɛ waati min na, i bɛ sɔrɔ k'i ɲɛda bɛɛ lajɛlen jɔsi n'a ye, ɲɛda fan bɛɛ. An ye yɔrɔ mun yira seli ta la k'a fɔ k'o ye ɲɛda ye, depuis ten si daminɛ ka na se fo tulo ma ni bɔnbɔkɔrɔla ma, i b'o bɛɛ lajɛlen jɔsi tan cogoya la. N'o banna, i bɛ sɔrɔ ka kini bolo, i b'o jɔsi tan cogoya la, ka numan bolo jɔsi nin cogoya la, a banna. Ne tayamamu kɛcogo bɛɛ ye gosiko kelen, ka ɲɛda ko, ka tɛgɛ yan kɛ tan tɔ, ka yan yɔrɔ kɛ tan tɔ, a banna. Ni y'a bannen. Y'a bannen. Allahu akbar. A kɛcogo filanan fana ye mun ye? I bɛ se ka gosili kɛ dugu ma, ka konkon, ka ɲamaɲama bɔ a la, ka tɛgɛ ɲɛda in ko tan cogoya la. O kɔfɛ ka tila k'a gosi tuguni, ka kɛ tan, ka kini bolo ko tan, ka numan bolo ko tan tɔ, a banna. Ne tayamamu bannen. Ne tayamamu bannen. Nka kɛcogo fɔlɔ in, o de ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, wa a ka nɔgɔ fɛnɛ. N'i y'a gosi ko kelen kɛ dɔrɔn, ka kɛ tan tɔ dɔrɔn, ka ɲɛda in ko tan tɔ fo tulo kɔrɔ ani bɔnbɔn, k'a bɛɛ kɛ tan, o kɔfɛ ka yan kɛ tan, ka sɔrɔ ka yan kɛ tan, a banna, tayamamu banna. Nin bɛ bilasirali ta nɔ la. N'o tɛ, Ala kɛra Muhamadu sɔsɔ a ka sahaba dɔ bɛ tayamamu, a tɔgɔ ye janaba y'a sɔrɔ k'a to kungo kɔnɔ, a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na, ji t'a bolo, ale y'i da dugu ma k'i kolon kolon k'i kolon kolon, a bɛ tayamamu dɔn k'o bɛ seli t'a kɛ izan, ale bɛna nin de kɛ sisan pour que min bila tayamamu nɔ la. Wala Ala kɛra sɔsɔ min explication d'a ma k'a fɔ a tɛ kɛ o cogoya la, a y'a kɛcogo fɔ, a bɛɛ nin kɛcogo kelen de ye. Ale diinɛ ka nɔgɔ, a ka nɔgɔ kosɛbɛ, walahi a ka nɔgɔ kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ. Yala bɛɛ la kan bɛ sa. Ali tayamamu, o k'an y'a mɛn dɔnnibaa dɔ fɛ k'a se ka seli fila kɛ. Ayiwa. Inshallah Ala k'an bɛn sababa ma. Tayamamu, an b'a fɔ ko fɛn min bɛ seliji tiɲɛ, o kelen de b'ale fana tiɲɛ. Wala n'a tiɲɛ fɛnw mana fiyewu, o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka hali seli fila kɛ. N'i tilala tayamamu seli kɛli la, n'i ye farida dɔ seli n'a ye, a bɛ farida wɛrɛ seli madama n'a tiɲɛ fɛnw mana. Ala sabili misali, n'i seli fana seli n'a ye, i bɛ se ka lansara seli. Ji wɛrɛ ma sɔrɔ, i ma hadaso kɛ, i ma foyi kɛ. I ma foyi kɛ. I bɛ se ka lansara. I bɛ se ka lansara seli madama n'a tiɲɛ fɛn dɔ ma kɛ. Fɛn o fɛn bɛ seliji tiɲɛ, o kelen de b'ale fana tiɲɛ. N'o dɔ kelen m'a sɔrɔ dɔrɔn, a banna, a ka ɲi. Baasi foyi t'a la. O de ye kuma kɛnɛma ye. Ala k'an bɛn sababa ma. Ya Rabbi, Ala k'an bɛn sababa ma. Amina amina. An y'a faamuya inshallah. Ok, an balima denmisɛn filɛbagaw, an y'a fɔ a ye cogo min na sisan, an bɛ taa fɛn na, seliji yɛrɛ bɛ taa cogoya min na. An ni Ustaz Ali bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, a bɛ t'o kɛcogoyaw jira an na inshallah. Ani janaba fana bɛ kɔ cogoya min na, a b'a bɛɛ ɲɛ jira an na komi fɛ tayammum o y'a ɲɛfɔ plateau sanfɛ yan nɔ ka ban inshallah. An bɛ dugawu kɛ ya Rabbi, Ala k'an bɛn sababa ma. Amin amin amin. Shukran lakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ka ɲini a fɛ a ka bɛnsɛma di an ma kɛtaw ni fɔtaw ani ŋaniyataw bɛɛ lajɛlen na, ka Alahu taala deli a k'an balo silamɛya kan, a k'an fatu limaniya kan. Ko ni Alahu taala ye maa min kanu, a b'o tigilamɔgɔ lafaamuya silamɛya diinɛ la. An bɛ Ala deli Ala k'an lafaamuya silamɛya diinɛ la. O tɛmɛlen kɔfɛ, an bɛ lajɛlikɛla jamakulu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin y'an ye an ka diinɛ faamuyali kɛnɛ kan tuguni, fɛn min bɛ tali kɛ seliji bɛ ta cogoya min na silamɛya la, ka taa se ni seliji yɛrɛ ji tɛ mɔgɔ min bolo, i b'a falen ni mun de ye k'o kɛ, n'a bɛ fɔ o ma ko atayammum, walima a bɛ fɔ min ma ko janaba koli, n'o ye grandes ablutions ye, o fana bɛ kɛ cogo di? Ni Ala sɔnna a ma, an bɛna an da don o la ka kuma. O la, o hukumu kɔnɔ, fɛn min bɛ tali kɛ seliji ta cogoya la, siga t'a la, nafa caman bɛ seliji tali la. Ni adamadenw tun b'a dɔn, o bɛ boli k'u ɲɛsin a ma, nka a dɔnbaliya kosɔn, o kɛra sababu ye adamaden caman tɛ seliji tɛ koba ye. Ni seliji tɛ, seli tɛ ɲɛ mɔgɔ bolo. Wala u fila gulonnen don ɲɔgɔn na de kosɛbɛ. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalillahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Ko Alahu taala tɛ an dɔ la kelen ka seli minɛ kuma min na n'an ka seliji tiɲɛna, ko f'an ka seliji ta. O b'a yira ko ja seli tɛ minɛ ka sɔrɔ seliji ma ta. Wa Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ bɛ yen, a b'a fɔ ko don dɔ la k'a taara kaburudon na, a ye foli bila kaburu dunkew la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma, anw bɛ aw kɔfɛ ka na don dɔ la. O kɔfɛ a y'i kanto tuguni, a ko waditu anni qad ra'ayna ikhwanana. A ko ale Alakira y'a kanu n'ale kun sera k'a balimaw ye. O fɔlen, sahabaw ko alasna bi ikhwanik, o tuma anw tɛ balima ye Alakira sallallahu alaihi wasallam. Alakira k'u ma, ɔhɔn, ayi, aw tɛ ne balimaw ye dɛ, aw ye ne ka sahabaw de ye, maa minnu bɛ nali aw kɔfɛ, olu de ye ne balimaw ye. Alakira ye nin f'u ma sallallahu alaihi wasallam. U ko Alakira ma, o tuma e bɛna olu dɔn cogo di ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ ma? O kɛlen, Alakira ye misaliya d'u ma sallallahu alaihi wasallam. A ko ni maa min ni so b'a bolo, so min bɛ yen a tenda jɛlen don, a sen filaw fana, a sen naani fana jɛlen don, so finman kirikiri olu jɛlen don, yalima o tigilamɔgɔ ne o so ɲɔgɔnna kelen de la so jamakulu cɛma, so minnu bɛɛ ye so finman kirikiri kirikiri, yalima i t'i ka so dɔn ka bɔ sow cɛma? Sahaba ko k'i b'a dɔn. A ko wa lahara jɔ dɔn, ale bɛna mantonw fana dɔn ka bɔ tɔw cɛma n'u ka seliji nɔw de. Wala Alakira bɛna dɔn ka bɔ tɔw cɛma ka sababu kɛ seliji nɔ ye. An b'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka faamuyali cogo ɲuman di an ma. O la, nin tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna don seliji yɛrɛ tali kɔnɔna na. Alhamdulillah, n'an bɛ seliji ta, seliji tali la, a ka kan ka ŋaniya siri an dusukun na k'a fɔ k'an bɛna seliji ta. O ŋaniya siri, o bɛ seliji ta ani ji tila kulonkɛ ani lahalaya wɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na. De fait que ŋaniya b'i la k'a fɔ k'e bɛna seliji ta ka seli, a banna. Wala o seliji ŋaniya, a kɛra i bɛna nafila de seli o, a kɛra i bɛna farida de seli o, seliji in bɛ se ka seli bɛ seli n'i ye. Ala ka faamuyali cogo ɲuman d'an ma. O la, seliji tali la, n'an ye ji sɔrɔ, an bɛ tɛgɛ nin ka ji k'an tɛgɛ nin bolo la k'a ni nin ko ɲɔgɔn fɛ. Maintenant ka tɛgɛ denkɔniw cɛbɔ siɲɛ kelen, siɲɛ fila. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kun tɛ ji tiɲɛ kosɛbɛ kuma min na n'a bɛ seliji ta, a bɛ ji k'a la fitinin, n'a y'o kɛ a bɛ tila ka ji datugu, wala a b'a kɛ nin cogo la fo ka taa siɲɛ saba. Ni sedaga bɛ mɔgɔ min bolo, i b'a k'a la, ni ji de b'i bolo, i b'a dajɛgɛn ka k'a la, i b'a k'a la fo siɲɛ saba ka tɛgɛ in ko o ko cogoya la, i n'a fɔ an bɔra ka kɛ cogoya min na. Ni tɛgɛ banna, o la da koli de bɛna tugu o la sisan, o fana bɛ kɛ siɲɛ saba. O da koli seliji tacogo la, lahalaya dɔ b'a la ani nun ka ko ɲɔgɔn fɛ, n'o de ye ka ji k'i tɛgɛ la tan tɔ, ka tɛgɛ fa ka kɛ tan, kelen, fila, saba. Maintenant da ani nun ka ko ɲɔgɔn fɛ, o ye Ala kira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam. O la, o ye nun ni da bɛɛ kolen ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba. Walima k'a kɛ tan cogoya fɛn la tuguni, ka ji k'i tɛgɛ kɔnɔna na k'a fa k'a kɛ tan, k'a bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ tɛgɛ fa ɲɛ kelen na. O la nin fɛnɛ Ala kɛra ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam. Walima mɔgɔ caman bɛ min yɛrɛ kɛ, n'o de ye ka ji k'i da la siɲɛ 3, ka sɔrɔ ka nun ko 1, 2, 3. Maintenant sisan nun koli la, a ka kan ji ka sama ka taga kɔnɔ na kosɛbɛ, ko fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ sun na. O la n'o kɛra, i bɛ ji bɛrɛ bɛn walasa kana se i kɔnɔ, ka d'a kan n'a sera i kɔnɔ, a bɛ kɛ sababu ye ka i ka sun tiɲɛ. O la nin ye nun ko cogo ani da ko cogo ye. An ye lahalaya 3 de kɛ: tɛgɛ faɲɛ 1 k'o kɛ ka da ani nun bɛɛ ko ɲɔgɔn fɛ, walima ka ji ta siɲɛ 3 ka da ni nun ko ɲɔgɔn fɛ, walima ka ji ta ka da ko siɲɛ 3 ka nun ko siɲɛ 3. Ni lahalaya bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ, nka min ka kɛnɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan, o de ye k'a fɔ ka ji ta siɲɛ 3 ka da ni nun ko ɲɔgɔn fɛ. O lahalaya de ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan Ala kɛra ka tagabolo la sallallahu alaihi wasallam. O la n'o banna, an bɛ sɔrɔ ka na yɔrɔ jumɛn la? An bɛna ɲɛda koli la. O la ni fugulan bɛ mɔgɔ min kunna, i bɛ se ka fugulan bɔ pour que ji ka se ka fo ten si daminɛ ka taa se fo tulo kɔrɔla ma, ani ka taa se fo bonbon ma yan yɔrɔ la. Nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ko. O la n'an ye ji k'an tɛgɛ la, an b'a ko tan 1, nin y'a ko cogo dɔ ye. Walima n'a ka di mɔgɔ min ye, i bɛ ji k'i tɛgɛ 2 la k'a ko ɲɔgɔn fɛ. Voilà, fo ten si daminɛ ka na se tulo ma fo yan yɔrɔ la, an y'o bɛɛ lajɛlen ko ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 2. Maintenant siɲɛ 3, nin y'a dafalen sisan, yan bɛɛ ye ji sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se tulo kɔrɔla ma. O la ɲɛda bɛ ko yɛrɛ de koyi, fo ji ka se a bɛɛ lajɛlen ma, yɔrɔ kelen kana sɔrɔ la ka sɔrɔ ji ma se yɔrɔ min ma. N'o kɛra, seliji ta bɛ ɲɛ o cogoya la. O kɔfɛ tuguni, n'o banna sisan, tɛgɛkala koli bɛna daminɛ. O tɛgɛkala koli, mɔgɔ caman b'a daminɛ nin yɔrɔ la ka na se nɔngɔnkuru ma, o ye fili de ye. I b'a daminɛ depuis tɛgɛ nungun na tuguni, hali n'a y'a sɔrɔ seliji ta daminɛ, i ye tɛgɛ yan yɔrɔ ninnu ko, i bɛ se ka daminɛ tɛgɛ nungun na ka na se fo i nɔngɔnkuru ma. O la an bɛ ji k'an tɛgɛ la maintenant k'a kɛ tan tɔ. Maintenant ɲɛ t'a la, ɲɛ tɛ, ji sera tɛgɛ nungunni ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Wala ka na fo kɔfɛla la siɲɛ 1, siɲɛ 2, maintenant siɲɛ 3. Ji sera o bɛɛ ma fo nɔngɔnkuru. Mɔgɔ caman bɛ danni yɔrɔ la, o ye fili ye dɛ, k'a fɔ ko nɔngɔnkuru yan. Non non non, n'i danna yan nɔ dɔrɔn ji b'a jɛ. Wala f'i ka na n'a ye fo yan yɔrɔ de la, o la ji b'a sɔrɔ k'a dafa, a ye nɔngɔnkuru bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Nin ye siɲɛ 3 ye kini bolo la. O la n bɛ sɔrɔ ka na numan bolo fɛnɛ la tuguni, n bɛ ji k'ale fɛnɛ la k'a ko siɲɛ 3. Maintenant toujours n b'a daminɛ tɛgɛ nunkunni na ka na n'a ye, o de y'a ko cogo ɲuman ɲuman ye. N bɛ ji kɛ n tɛgɛ la tuguni k'a ko siɲɛ 1, siɲɛ 2, maintenant siɲɛ 3. Nin ye ale fana ka 3 dafalen ye, alhamdulillah. Nin ye tɛgɛ koli ye. Maintenant ni tɛgɛ koli banna sisan, n bɛna ɲɛsin fan jumɛn ma? O de ye n kunkolo ye. N bɛ ji kɛ n tɛgɛ la, wala tɛgɛ ji kunkolo fan bɛɛ ka ji sɔrɔ, n b'a kɛ tan. Maintenant ni n taara n'a ye tan tɔ, n bɛ segin n'a ye nin cogoya la. Maintenant fan bɛɛ ji sɔrɔ. Maintenant n y'a ye, n y'a kɛ tan, n taara n'a ye kɔfɛ, n segintɔ la, n bɛ yan bɛɛ minɛ sisan ka segin n'a ye. Alhamdulillah. O ji kelen n'a ka di n ye, n b'o kɛ ka n tulo fɛnɛ ko tuguni. Tulo kɔnɔna bɛ ko nin ko cogoya la, o ji kelen. Walima n'a ka di n ye, kunkolo koli banna, n bɛ ji kura ta ka n tulo ko ni a ye. Nin 2 bɛɛ lajɛlen hadisa kɛnɛman b'a la. O la an bɛ se ka varier kuma dɔw la, i bɛ kunkolo ko ji k'o tɔ kɛ ka tulo ko, walima waati dɔ la i bɛ ji kura ta ka tulo fɛnɛ ko ni a ye. Baasi tɛ a la, Ala k'an bɛn sababa ma a fɔtaw bɛɛ lajɛlen na. Maintenant ni nin banna nin cogo la, an ye kunkolo ko siɲɛ 1, ka tulo fɛnɛ ko siɲɛ 1. Sinon depuis an y'a daminɛ, an bɛ k'a bɛɛ kɛ siɲɛ 3 3, nka kunkolo ta ye siɲɛ 1, tulo ta ye siɲɛ 1. An bɛ sɔrɔ ka na se an sen ma sisan. N'an sera sen ma, an bɛ sen ko k'a jɛ. Maintenant nabolo dɔw la siɲɛ 3, a ka ko k'a jɛ siɲɛ 3. An bɛ sen denkɔninw, an b'olu cɛbɔ cɛbɔ, a bɛ dan alikabakuru in de la. O la siɲɛ 3 ka ji k'a la k'a ko k'a jɛ, o ye sen fɛnɛ kolen ye k'a ban. Maintenant ji ka se sen fan bɛɛ ma, o ye sen kolen. O kɔfɛ ni kinibolo sen banna, an bɛ segin ka na numanbolo sen fɛnɛ la tuguni. Numanbolo sen ka ji k'ale fɛnɛ la k'a ko fo siɲɛ 3, walima k'a ko fo k'a jɛ. Nin ye numanbolo ko fɛnɛ sen kolen. Maintenant ni senko banna nin cogo la sisan sa, a bɛ fɔ ko seliji ta banna. An b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wala hadisa wɛrɛ nana ka dɔ fara kan tuguni, o de Allahumma ja'alni min al-mutawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni fi ibadika salihin. Wala ni mɔgɔ min y'o fara kan, alhamdulillah. Nka danyɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ ye, ni maa min danna o fɛnɛ ma tuguni, alhamdulillah, seliji ta ɲɛna. Wala ni seliji ta tacogo ɲuman ɲuman, o de bɛ kɛ mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ ka taga seli ɲuman kɛ. Ni seliji ta ɲuman ma sɔrɔ, wala seli ɲuman fɛnɛ tɛ se ka sɔrɔ. An b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ, Ala ka faamuyali cogo ɲuman di an ma. O la ni seli ta bannen, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna don ka taga fɛn min na sisan, a bɛ fɔ o de ma ko janaba bɛ ko cogoya min na, an b'o fana ɲɛfɔ. Janaba bɛ ko cogoya min na, ale bɛ sɔrɔ mun ni mun fɛ? Ni maa min sura sogo la k'a fɔ ko ji bɔr'i la, i bɛ janaba koli kɛ. Walima ni maa mun sera furumuso ma, i bɛ janaba koli kɛ. Ji bɔr'i la walima ji ma bɔ i la, i bɛ janaba koli kɛ. Fo ka taa se juma taga ma, ni maa min bɛ taa juma la, i bɛ janaba koli kɛ. Walima a ka di mɔgɔ min yɛrɛ ye ka janaba koli kɛ ka sɔrɔ nin si tɛ fɛnɛ, a bɛ bɛn a ka janaba koli kɛ, baasi t'a la. Janaba ale bɛ kɛ nin fɛn ninnu de la, ni maa mun sera furumuso ma, o n'a ɲɔgɔnna ninnu. N'i tɛ janaba koli ɲɛdɔn, seliji ta gansan tɛ se k'ale pilasi fɛnɛ ta tuguni, f'ale ka ɲɛdɔn de. O la an bɛna a kocogo kɛ. A kocogo min bɛ yen ni Ala kɛra Muhamadu y'o kɛ sallallahu alaihi wasallam, an b'o ɲɛfɔ. O kɔfɛ an yɛrɛ ka waati in na, kocogo jumɛn bɛ ni mɔgɔ bɛ se k'o kɛ, n'o fana bɛ bɛn a ma insha Allah. O la janaba koli la, a ka kan ka ŋaniya siri an dusukun na k'a fɔ an bɛna janaba kɛ. O ŋaniya siri, o de fana ye wajibi ye ale kɔnɔ. Ni ŋaniya ma sɔrɔ dɔrɔn, janaba ma tilen dɛ. O la f'an ka ŋaniya siri k'a fɔ an bɛna janaba kɛ, o de ye wajibi yɛrɛ yɛrɛ ye an kan. O la n'an ye ŋaniya siri k'a fɔ an bɛna janaba kɛ sisan, Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ni minɛn de tun b'a bolo, n'o ye sun ye, walima ni saraka bɛ maa min bolo, walima ni dusi bɛ maa min bolo, wala i b'i tɛgɛ jɔ a kɔrɔ. N'i y'i tɛgɛ jɔ a kɔrɔ, i bɛ tɛgɛ in ko siɲɛ 3. N'a y'a sɔrɔ worobinɛ bɛ mɔgɔ min bolo nin cogoya in na sisan, i b'a ko siɲɛ 3. N'o tɛ mɔgɔ min bolo, i bɛ ji da jɛngɛ ka k'i tɛgɛ la k'a ko, ka tila ka minɛn da jɛngɛ ka k'i tɛgɛ la k'a ko, walima ni saraka bɛ mɔgɔ min bolo, k'a jɛngɛ ka k'i tɛgɛ la k'a ko fo siɲɛ 3. N'o siɲɛ 3 dafara, i bɛ sɔrɔ ka ji ta ni kinin bolo ye, ka numan bolo kɛ ka barakɔrɔla ko, ka barakɔrɔla ko da t'o la fo ka taa fo jɛra. Barakɔrɔla fan bɛɛ lajɛlen bɛ ko k'a jɛ pasi, ka d'a kan o de ye nɔgɔman yɔrɔ yɛrɛ ye. N'o yɔrɔ kora fo k'a jɛ pasi wagati min na sa, i bɛ sɔrɔ ka seliji bɛ ta cogoya min na silamɛya la, i b'o kɛ. I bɛna i b'i tigɛ ko siɲɛ 1, k'i da ko siɲɛ 1, k'i nun ko siɲɛ 1, k'i ɲɛda fɛnɛ ko tuguni, a bɛɛ lajɛlen siɲɛ 1, ani ka na se tigɛ ma k'o fɛnɛ ko siɲɛ 1, ka se yan fɛnɛ ma k'o fɛnɛ ko siɲɛ 1, ka kunkolo masaha siɲɛ 1, ka tulo ko siɲɛ 1. Seliji ta tacogo la ka kɔrɔ, an b'a kɛ siɲɛ 3 3 ye. Wa kumaw nana fɛnɛ k'a fɔ ni maa min y'a kɛ siɲɛ 3 3 ye, baasi t'a la, nka a kɛ siɲɛ 1, n'i y'a kɛ siɲɛ 1, baasi t'i ka janaba koli la. Ni maa min ni siɲɛ 1 1 kɛ ka ban sa, n'a sera sen ma, i bɛ sen to yen fɔlɔ. Ka d'a kan sen bɛna k'o laban na, o bɛna ko cogo di? N'an ye selita siɲɛ 1 1 kɛ, n'o banna wagati min na, an bɛ sɔrɔ ka ji ta ka k'an kunkolo la, ka ji digi digi ka don fo si bɛɛ kɔrɔ. Ni maa min kunkolo si ka ca, ni muso de don, hali n'i kunkolo digilen don, i b'a digi digi fo ji ka don kunkolo sogo kɔrɔ, f'i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ji donna kunkolo sogo kɔrɔ. Ni ji ma kunkolo sogo kɔrɔla sɔrɔ dɔrɔn, seliji ta ma ɲɛ. O la a bɛ digi digi fo ji ka se kunkolo sogo kɔrɔla bɛɛ lajɛlen ma. O yɔrɔ in kɔni, adamaden k'u hakili t'o la kosɛbɛ. Ni fɛn o fɛn kɛlen don k'i kunkolo siri, n'o kɔni bɛ kɛ sababu ye ko ji tɛ se kunkolo sogo kɔrɔla ma dɔrɔn, i ka janaba tɛ minɛ. O la ji bɛ don kunkolo sogo kɔrɔla la. Ni ji taara k'o kɛ k'o ko fo siɲɛ 3 ka jigin fo ɲɛda in na, ka ɲɛda in fana ko sisan, o siɲɛ 3 mana dafa wagati min na, o la i bɛ sɔrɔ k'i farikolo la tilan 2 ye. I kinibolo yan fan, i bɛ sɔrɔ ka ji kɛ o la k'o ko ka bɔ sanfɛ ka jigin ka na se fo sen ma. I numanbolo yan fan, k'o fɛnɛ ko ka bɔ sanfɛ ka jigin ka na se fo sen ma. Wala ni mɔgɔ min ye ni lahalaya kɛ, n'a banna, nin kɔrɔ k'i ye janaba ko, wa nin kɔrɔ k'i ye seliji fɛnɛ ta. N'i tilala, i bɛ se ka bɔ ka seli nin cogoya la. Ni maa mun kɛtɔ ka fini don a kana, Ala y'a kɛ a tɛgɛ magara lawura la, o dun bɛ seliji tiɲɛ, nka a m'a dabɔ a kama, a ka seliji ma tiɲɛ. Nka n'a y'a dabɔ a kama k'a tɛgɛ maga ka lawura la, o y'a ka seliji tiɲɛnen de ye. O la a bɛ nin cogoya la. Ni maa min ye janaba ko ni ko cogoya fɛnɛ la tuguni, foyi t'i ka janaba in tiɲɛ fo min ye janaba s'i ma, fo ɲɔgɔnna wɛrɛ ka na. Sera i furumuso ma, i ye sura sogo kɛ, o n'a ɲɔgɔnna ninnu, walima muso dɔ ka hayida tigɛra, walima a ka bangeni joli tigɛra, ninnu bɛɛ la a bɛ janaba ko. Wala n'o ɲɔgɔnna dɔ ma kɛ fiyewu, k'a fɔ a fɛn dɔ a tɛgɛ maga kan lawura la, o t'a ka janaba tiɲɛ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka seliji de tiɲɛ, nka a tɛ janaba in tiɲɛ. Janaba in kora o ɲɛna. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ a k'o faamuyali cogo ɲuman d'an ma. A ko cogo dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni? Maa min n'a donna ni sun falen ye ɲɛgɛn kɔnɔ, walima dusi b'a bolo ɲɛgɛn kɔnɔ, a ye janaba ŋaniya ta k'i jɔ a kɔrɔ k'a farikolo bɛɛ lajɛlen ko, nin tigilamɔgɔ fana ye janaba ko. A nana Usumani ka kumakan dɔ la k'a fɔ Ala kira sɔrɔ sallam a selila ka maa dɔw sigilen to, a tilalen kɔ seli la a y'u ɲininka k'a fɔ munna aw ma seli anw fɛ? O ko ko janaba de tun bɛ anw na. Ala kira ye ji yir'u la ko a ye nin ta ka taa nin bɔn aw kan, ko n'o kɛra a kana seli. O la o nacogo b'a yira k'a fɔ ja ka ji bɔ i kan ka ji se farikolo fan bɛɛ lajɛlen ma k'a tereke, o fana janaba ko cogo dɔ ye. Nka n bɛ min kɔni ɲɛsin jama ma kosɛbɛ, o de Ala kira yɛrɛ ye min kɛ sallallahu alaihi wasallam, o ka fisa ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Walima mɔgɔ dɔ fana bɛ se ka janaba ko ni safinɛ ye, a bɛ janaba b'a sɔrɔ, a bɛ na ɲɛgɛn kɔnɔ, a b'i ko ni safinɛ ka koli cogo yɛrɛ yɛrɛ ye, ka sɔrɔ ka sinangoli kɛ i n'a fɔ an ye janaba kɛ cogoya min na sisan, o fana ye janaba ko cogo dɔ ye. Nka n'a y'a sɔrɔ ni sɔn falen donna maa min bolo, kana to safinɛ ji kɔni ka se ka o ji in ma. Nka ni dusi bɛ maa min bolo, i y'i ko ni safinɛ ye, kɔfɛ i ye dusi dayɛlɛ k'i ko i n'a fɔ janaba bɛ ko cogoya min na, ka sanangoli kɛ o cogo la, basi t'a la. Walima a diyara maa min ye ka janaba yɛrɛ koli kɛ fɔlɔ, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, kɔfɛ ka sɔrɔ ka ji safinɛ ji kɛ k'a yɛrɛ ko, basi tɛ nin fila si la. Walima maa min ye janaba yɛrɛ ŋaniya siri, a nan'i jɔ dusi kunna k'a farikolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko, ji sera farikolo fan bɛɛ ma, hali si kɔrɔla ninnu, nin tigilamɔgɔ fana janaba ko. Walima maa min ni piscine b'a bolo, a y'i fila la k'a farikolo bɛɛ tunu a la, k'a farikolo yɔrɔ bɛɛ tereke janaba ŋaniya la, o tigilamɔgɔ fana janaba ko. Nin bɛɛ lajɛlen janaba kɛcogo dɔ, ni maa min y'a kɛ nin kɛcogo dɔ la, i ka janaba ɲɛna. Nka an bɛ min fisaya kosɛbɛ, o de y'an ka taa Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale nɔ kan, a y'a kɛ cogoya min na, o kɛcogo de ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ala k'o kelen nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. Idan nin bɛ tali kɛ janaba ko cogo la, an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'a faamuyali cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ sababa ma. An balima DMS TV filɛbagaw, komi a yuru bɔra ka ja ninnu ye cogo min na, seliji bɛ ta cogo min na, an ka Imam Ali a bɔra k'a jira an na, ani janaba bɛ kɛ cogo min na, ani tayamum bɛ kɛ cogo min na, an bɛ dugawu kɛ. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ sababa ma. An kɛlen ka nin image ninnu ye, si kana taa seliji ta cogo dɔ la ka min man ɲi. Ni image ninnu jira la cogo min na, bɛɛ k'a ta tan nɔ. Inshallah, an bɛ dugawu kɛ. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ sababa ma. Imam Ali, ni maa mɔgɔ bi wala dakuruɲɛ laban jumɛn bɛ yen ka se an filɛlikɛbaaw ma? Dakuruɲɛ laban min bɛ yen, o de ye k'a fɔ Alahu taala b'a jira an na k'a fɔ ko seli bɛ adamaden dilan de k'i ɲɛ. O la n'i y'a ye seli fana ye dilan k'i ɲɛ, o kɔrɔ i ye seliji ɲuman de ta. O la i bɛ seliji ɲuman ta, n'o kɛra i ka seli bɛ kɛ sababu ye i bɛ kojugu min na a b'i bɔ a la. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. O la o aya in a bɛ boli i kan kuma jumɛn? Seliji ɲuman ka ta i bolo, kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka seli ɲuman kɛ. O la bɛɛ k'i jilaja ka se seliji ɲuman tali la, walasa i bɛ se ka bato ɲuman kɛ cogoya min na. Ala ka faamuyali cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Sadi Ali, yan'an ka taa ɲɛfɛ, yan'an ka émission in datugu, an bɔra k'a ye i ka image la quoi. I y'a ye i tɛgɛ ko siɲɛ 3, k'i da ko siɲɛ 3, k'i nu ko siɲɛ 3. Mais ni mɔgɔ min m'a kɛ siɲɛ 3 3, est ce que a bɛ fɛn tiɲɛ i ka seliji la? Ni mɔgɔ min y'a kɛ siɲɛ 1 1, a ka seliji ta ka ɲi. Ni mun y'a kɛ siɲɛ 2 2 ye, a ka seliji ta ka ɲi. Ni min y'a kɛ 3 3 ye, a ka seliji ta ka ɲi. Ni min ye dɔ kɛ 2 ye, ka dɔ kɛ 3 ye, ka dɔ kɛ 1 ye, a ka seliji ta ka ɲi. Nin bɛɛ yera Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Nka min ka ɲi n'a bɛɛ ye, o de ye min yera la ka caya, n'a y'o kɛ, o de ye siɲɛ 3 3 ye. Ala ka faamuyali cogo ɲuman d'an ma. Amina rabbi la. Imam Ali, n'a sɔrɔ i ka numéro bɛ sɔrɔ. Ok, numéro ye filɛlikɛbaaw ma. 66 13 09 36 66 13 09 36 inchallah. Ya Rabbi. Sadi Ali, i ni ce ni baraji, an ye wele an fɛn na plateau ka y'an jaabi. A diyara an ye, i ni ce i ni baraji. Shukran, aw yɛrɛ ni ce. An balima DMS TV filɛbagaw, ni de bɛ dan sigi an ka bi émission dɔnnibaaw ka kɛnɛ kan. Hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.